Huh? Neba. Age to de. Kone da. Awa ede kodo. Somogo. Ne somogo to ensa yene wele kumna fone negata ne presele nero. Ni ay nyi wole. Jugumante. Nyi yede ka ko jaranye wa akadi ye ka ken furumuso yi. Ko wane furuwa? Est-ce que yere ka ne? E ka ne le ne classe ya. Le ganye atan sabe fon duguma. E ge yere joto go le kebna ne furu. Est-ce que e ya fam? Neba, ne ko ni nyebe la sa. Ni ya fam yo. E ko ntina fo kebini banena. Ka sabu kene yetu ko yi. Ko ne nyamancelai. Ne fa ele kan o don sa. E ge to le kan le. E ge yere le al ne ga tulu songo e be se go sa. Ha? Ne ba don ngemna ne wole ni mana mana go sugula ne ben joge la mia. Ne yan mana mana wala kana ne jon nyona wala la ya mia. Foto wa fo etala no tea. Foto o denjume. O fika do ga foko ko jete klikini ko yi. Don do le ka jan, don do le ka suru. O fi yere ye to nye fo misiri go. E kata. Ha? Kata sisa muso yere damagoya to no. Ni emi la jodoro ki bi furuko kuma fo ayi ibala kale ki o murudo tiro la. E kata. Antle. Mse. Ndaka wuli. Ha? Kan mewe. Kan foete. Sai nana. Aw. Sigara me. Ni chagara famere. Ni kasna ga tun yo kana tun. Dawli. Ibne na gundo ya. Ko kunne te mento ga bomba chila ha. Chero re mine jonna tan kolo nyama chala do kale mine furu. O tare be furu jiga gwe. Dawli go tare wa. O ti mo go shi fo nyama chala ma yet ne valeur la ko nyama chala. Nyama chala ma do dire te. O ma chere ta. Muso be ga la dile ga furu de gwe ndaga wuli. Wala ne wante na le futo no ga furu che gwan masala ndaga wuli. Na feki ya le fute kuma chama. Le fute do renye juye mi doro wuta. Mana amana ti mana buwasa no fimita. We ne tare ne ba do ne be le funa ga juye mi fega temin nan tan kolo nyama chala fene ga ndaga wuli. O ngenda ni gote. Ne ra bolo ngone wa na ko fe na ngem na ne ko ngulani. Ko mi akira tinto. Ni ne beta. Oh, na ngi blasira. Ndagawi. Dabal ba minera la koy. Ndagawi. Nemga esa ngome plastra chugo. Ibola ki chugo ne ka sore ni. Dabal ba minera la. Antle. Nse. Somogo. Tarate. Ni dawle mu ga ju sawu na tan kulo nyama chala mi ke woni ni. Ne bo fona ko so gudme. Somogo be. Tarate. Ne wo etoro. Fatimata. Fatimata. Ne nyebele mo hagli sigide. Wo ye mo la famille. Ni etere musoy. Mire la jo kare kono kunu wulada ngomba fa ke furu musoy kuma te kuma na ama min danega dogol la ama min fonema akoni kadni e ka kuma nay enda gabli fure jigari esa ne to esa ne bolo ngone wana ku refe na ngem se ne deme ga ne ku la ja en ni be mo ko sumire ni ba fe te tuwa ko ne tin bin na re ya me dara bolo ngobe ko sala ne ba nyep ma gele mi fi I hagli to ala fi ka do ka fo nyet tekle ke ngoy e kata nefa kana jigala ne daga wille do mi kla ga le ga kuma fe fomata de ni ya danima ali kan ga kutu ni ga ko sekele amman ne ble ni ko ne be ni ngai furlen wa ne furlente e furlente ai fomata ne ko me fure bi sonina nyemsi e bi sonina nyemi ku bayela ga ete cheria fomata
o diyara n ye ne ko aw ka du bɛ min. Du filɛ nin ye yɛrɛ. N y'a faamu sisan. E yɛrɛ ka yɔrɔ min. Ne ka yɔrɔ filɛ kɔfɛla in na n'i ye kari in fara dɔrɔn du fɔlɔ du filanan bâtiment min bɛ yen o ye ne ka du ye. Ko bâtiment de wa. Awɔ. A ma k'e ɲamacɛla de ya. Famata ne tun bɛ k'i terimuso tester k'a lajɛ de sabula ni muso min sɔnna cɛ fantanama na o de ye i muso ye nka ne b'i furu. E bɛ ne furu. Awɔ. N'i bɛ ne furu taa ni woro an ka so. Woro bɛ na bi bɛɛ n bɛ mɔgɔ bila ka na ni woro ye. Famata k'an somɔgɔw fɔ an bɛ waati wɛrɛ. Assim numa bi. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ɔ, nin bɛna ne sɔrɔ yan. Appel fila ni san fɛrɛ cɛ n bɛ k'a wele a bɛ maɲumanko la o. Walahi bilahi maɲumanko la. Tile fɛ n bɛ nin diyan walahi. N tuma ne yɛrɛ kɛ batara tɛ mɔgɔ saba yɛrɛ dɔn. Tile e bɛ sawa. Bon da la sa. Bugo ne ka appel ne bɛ k'e wele bi k'a tɔ ne bɛ k'e wele. Non ti téléphone ne bolo. Téléphone bɛ wele ne ka appel man joli bɛ. A ti ka soni yɛrɛ a filɛ réseau de don. Réseau nɔgɔlen den jumɛn ne ka sara bɛ réseau la. N ka wari da ne kɛ. Bébé kun ye wariko kuma min fɔ ne ye ha. Ne taara an ka so ne ma se ka wari foyi sɔrɔ ne ye 100 fila de sɔrɔ an ka te sigilen fɔ. Na. Yɔrɔ ne bɛ k'i ladi. Yɔrɔ ne bɛ k'i ladi. Non ne ko a fɔra tɛ tiɲɛ bi. Yɔrɔ me k'i ladi. Yɔrɔ me k'i ladi. E ka ne fɛ man batar de yan. Ko min ka 100 fila joli la. Taga la kɛrɛfɛ ni 100 fila ye. Na yan. Et puis heure jumɛn bɛ 16h tɛ yanni 20h tɛ. Ni n ka wari ma sɔrɔ ni n y'i faga san fɛrɛ k'a fili. Taa an kɛrɛfɛ. Jasilen den. E ma nako la ne na o. Bébé yɛrɛ ka nin ko in wallahi ne ma foyi de faamuya nin na ko yana su na 20h cɛ ko ne ma taa ni wa wɛrɛ k'ale bɛ ne faga ne t'a dɔn n bɛna diɲɛ ko o kɛ nin ko in na. Allah i dagawuli i bɛ kɛlɛ na kuma na dɛ ma mun bɛ yen. Lefu ka ko tɛ wa. Ne y'a fɔ k'i ka fara lefu la i ka fara lefu la ne y'a f'i ɲɛna cɛ ni min dɔrɔgu ta de kɛ mɔgɔ min tɛ foyi ɲɛ a yɛrɛ zuya min ni dɔrɔgu ta k'i ka fara la ka dɛsɛ. Walahi ne t'a dɔn ne bɛna nin ko in kɛ togo o togo la wallahi n tɛ nin. Mais a ka ɲi. E kun ka o kun o ye ne yɛrɛ kun ye na ka taa ne ka so. Cɛ mɔgɔ bɛ to ka sɛgɛn kuma dɔ dɛ tellement que jamana in ko ka ca i sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ i t'a dɔn kuma dɔ i bɛ min kɛ ka min to mais a bɛ kɛ cogo di. Fɛn mɛ n'a wagatiw don maya inshallah a bɛ ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ parce que wuli ka jɔ dɔrɔn donc mɔgɔ caman bɛ ɲɛ quoi mɔgɔ caman bɛ ɲɛ maya. Allo Sara Sima ninnu a y'olu lajigin k'olu bila magasin kɔnɔ là c'est très bien o ɲɛna karo ninnu dun ok n y'a faamu a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ nɛgɛ ninnu fana lajigin. Donc i natɔ i bɛ n ka 1 million minɛ n terikɛ fɛ ka na donc n'aw nana an bɛ sɔrɔ k'aw ka paiement kɛ. Ok merci beaucoup k'an bɛn waati wɛrɛ. Allah. Allah. Bébé ça va? Allah. Allah. Ami. Tam. Tam. Jira ni. Bébé ni terimuso ni. Terimuso wa? Somɔgɔw? Wari baasi tɛ yen? Bisimila. N'a ma k'i ma baasi nin dagawuli taara jɔlen sɔrɔ kɛnɛ na kuma na a bɛ miiri la n'a yɛrɛ a kamana gabatɔ ne fana y'a jɔlen miiri la a y'a ka espoir ɲɛfɔ ɲɛna k'a ye dɔ de ka juru ta ko 6,000 ne kɔni ye n jigi k'ale ka n jigi k'e de dɛ
n y'a faamu komi ne yɛrɛ bɔra magasin na ni wari bɛrɛ ma bɔ yen nka 200 bɛ n kun n b'o d'i ma n b'o d'a ma. Eh, 200 bɛ ne fa e b'o caya. O tɛ foyi ye. An teri n'a ma k'i ma baasi ye nin mun filɛ nin don dɔ la ne y'i ladi i ma sɔn ne ka ladilikan ma i y'i ba cɛ min na ko ɲamacɛla ma nin y'o de ale de n'i b'a fɛ i tɛ tugu a kɔ ne tɛ nin fini ninnu na dɛ i y'a mɛn a ye nin bɛɛ nata kɔnɔ don dɔrɔn ne ne ba n ye kumakan kelen min f'i ye o kelen don f'i k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ tɛ tile kelen ko ye. ne fa yafa ma ala ni kira kama Daba wuli. Allah wuli a tɛ kasi kun bɔ kana kasi diɲɛlatigɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ de wa diɲɛlatigɛ dɔw ka ca kana kasi da de don min na ne b'a fɔ i ma ko ne b'e furu i ye kuma caman fɔ ne ma wa ne ye sini k'a f'i ye dɛ ne ko k'i k'a bila i kun na k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛ tile kelen ko ye don dɔ la i ka jan don dɔ la i ka surun e terimuso filɛ nin hɛrɛ min na ne kun y'a kɔnɔ e de ka bila o hɛrɛ la n'ala y'a kɛ e ma n'o la o ye ala ka latigɛw ye kana kasi aw yɛrɛ npogotigininw bɛ kule la ani damakasi la aw ma furu sɔrɔ n'a ye furu min sɔrɔ a bɛ tila ka ban o furu la k'a sabu kɛ nata ye ni kɔni ye cɛ sɔrɔ n'a bɛ seli a bɛ so e ka cɛlasigi la fɛn tɛ mɔgɔ bolo dɛ fɛn tigi ye ala ye kana kasi muso danbe ye furu ye da de y'a mɛn da de kana kasi fɛn daga wuli n yɛrɛ ye nin ye dɛ da de a tɛ kasi kun bɔ. Bɛɛ bɛ bilasira.